Masiri tabaw ka wuli ka jɔ anu ka cɛsiriw bɛ senna hali bi sandare ni kwakuru ni tesaliti ani kidal o masurunaw la wuli ka jɔ belebelew o de kɛra kunu ni kuna siningo min ye 𝐤𝐻𝐲𝐻 ye wolomasiri tabaw ka dagatigi ko dugukoloko hukumu kɔnɔna na sa baara minnu bɛ senna bi o ye sa ka se ka cɛdenw k'olu bila dugumana na fala ye n'an ye dɔ kɛ gosili la an ka dɔ kɛ maaw hakili la sigili la ni cɛdenw ye k'o baara fana k'o daminɛna nka u bɛna ta ntɛnɛndo a bɛ baarakaw fɛ kidali marabolo kɔnɔna na bamanjɔni ni wawalekɛbaw olu tun kɛlen ka taa minanbaw ta ka na olu bila ye min ye pankuru ye ale y'i wasa don olu bɛɛ lajɛlen na k'olu bɛɛ lajɛlen nɔɔni kunungo kidali yɛrɛ marabolo kɔnɔna na min ye wolomasiri tabaw ye sa u tun kɛlen ka yɔrɔ dɔw labɛn u ka taji marayɔrɔw u ka marafa marayɔrɔw an'u ka mugukisɛw marayɔrɔ armée ye wulikajɔ kɛ kidali yɛrɛ dugu kɔnɔna na k'o bɛɛ lajɛlen tulekolon ci k'o da kolon ci maa maa tun b'a yɛrɛ la k'olu bɛɛ lajɛlen bɔ baara la tesaliti masuruna fana na wulikajɔ kɛra ye ka ɲɛsin bamanjiwale ni wawalekɛba ninnu ma fala ye o fana ni sababa bɛnna 𝐩𝐻𝐲𝐻 ka bataki ale kɔnɔna na ko nin wulikajɔ ninnu bɛna to senna sa min ye armée ye k'a b'a ɲini dugudenw fɛ u ka wolomasiri tabaw senkɔrɔma don n'u dɛmɛbagaw n'o ye irisilakaw ye se o bɛ se ka sɔrɔ cogo min na 𝐩𝐻𝐲𝐻 ko sa ko min ye senkɔrɔma dondonni ye a b'o ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ armée ale ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen bɛ bɛn maaninfinw n'u bolomina lakanani ma bɛɛ ni kelenya cɛfɔ ni kanbɛ sigili wa nin waati in na fala ye dugu minnu ni wulikajɔ bɛ ka kɛ yɔrɔ minnu na wolomasiri tabaw bɛna to dugumana na yaasa dugudenw ka basigi a ka se ka sinsin o hukumu kelen kɔnɔna na maa minnu bɛ yen n'olu sɔnna ka marifa bila pewu fala ye n'olu nana don fɛɛrɛ kɔnɔna na fɛɛrɛ min kalifalen don minisiri Ismaël Wage ma n'ale ye bɛn ni kelenya minisiri ye n'u b'a wele nanzarakan na ko DDRI maa 254 olu sɔnna ka marifa bila pewu ka taa kalansen na sufurilayikaw fɛ yen kalansen senfɛ sa ni maa kura minnu filɛ nin n'olu kɔni taara nin baara in hukumu kɔnɔna na bɛn ni kelenya minisiriso cɛfɔ ni kanbɛn a kɛkun ye sa kɛlɛkɛla kɔrɔ ninnu u bɛ se ka don faso ale ka gun kɔnɔna na cogo min na wulikajɔ ni cɛsiri ani wolomasiri tabaw ka baara bɛ kɛ cogo min na o ɲɛfɔra u ye a maa ninnu bɛɛ lajɛlen fala ye Moti marabolo Segu ani Bayangara marabolo maaw don o de la sa dana Amasagu ka kɛlɛkɛcɛ minnu sɔnna ka don ko in na fala ye o bɛ bɛn 87 ma min ye donsolakaw ye olu ka maa 30 sɔnna ka don maa minnu tun bɛ sa k'olu tun bɛ filajɛkulu kɔnɔna na n'u tun ye marifa ta olu ye maa 137 ye ni maa 200 ale ni 54 olu bɛɛ lajɛlen de ye kalan kɛ sa kalan min bɛ tali kɛ marifa cicogo marifa kɛcogo maanifinya kɛcogo sɔrɔdasiw yɛrɛ ka gun ka baara bɛ kɛ cogo min na min ye an bɛɛ da fala ye o ye soldat de 2e classe Musa Tarawele ye ale ka jɔyɔrɔ ɲɛna ni bɛɛ lajɛlen ta ye k'an yɛrɛ sa n'o ye sufurula ye k'an ɲɛmaaba ye lieutenant colonel Yakuba Keyita a ye denmisɛn ninnu fo ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la an'u ka faamuyaliko ɲuman ka tila k'a ɲini u fɛ baara mun kɛr'u kunna o lawaleyali de bɛna daminɛ sisan min ye wolomasiri tabaw ka gun kan wa u bɛɛ lajɛlen filɛ nin ye u k'u cɛsiri k'u jija Moti gouverneur ale ka ciden tun bɛ kɛnɛ kan n'o ye Lasine Namu ye Namu ale y'a jira sa ko DDRI ɲɛna kosɛbɛ sabula a bɛna to basigi ni lafiya bɛ na maa minnu filɛ nin n'olu ye kun fɔlɔ ye ka sɔn ka marifa bila pewu fala ye ka bɔ Dana Amasagu la ka bɔ min ye donso ka kulu kɔnɔna na ale ni filajɛkulu kɔnɔna na ka don nin ko in na sa ko bɛna fasodenɲumanya drapeau de ta jamana o de ŋunanga bɛna bɔ u da o wulikajɔ n'o cɛsiri baaraw de bɛna kɛ ka bɛɛ kɛ kelen ye ka bɛɛ don da kelen fɛ ka baara kɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen ye mɔɔ ma bɔ mɔɔ na k'o de bɛna kɛ u taabolo ye jamana fan 14 fɛ maa 254 k'u filɛ nin ye olu tilara baara la pewu fala ye ko k'u di armée ma ale de b'u sansalama sa cogoya min ka di a ye sabu sere jetia n'o sigiyɔrɔ bɛnnen don Kayikaw fɛ yen ma poste de commandement tactique ale ɲɛmaaba o ye colonel major Jibril Kone ye ale ni maa wɛrɛw farala ɲɔgɔn kan fala ye ka taa jetia in ka taa bɔ olu ye n'o ye jetia tactique ye sabu sere n'a tɔgɔ dalen don sabu sere la min ye kan min n'o tɔgɔ dalen don Lamini Dramé Kayikaw fɛ yen baara in kɛra ale kɔnɔna na nin kɛlɛkɛcɛ minnu filɛ nin sa olu kɔni bilara ka taa yaasa ka se ka taa dɛmɛ don Kayi ale wolomasiri tabaw ma min ye poste de commandement tactique ye ni ale bɛ baara la baara min n'o kɛra nimisiwasa ye kosɛbɛ jetia sabu sere ale fana nana ka na dɔ fara Kayikaw ta ka wulikajɔ ni cɛsiri maaw n'u bolominɛw la kɔlɔsili a yirala u la sa k'a fɔ ko min ye ɲɛmaaw ka nin lali min filɛ nin ka na b'u ye k'o jaar'u ye a bɛnn'u ma commandant jetia sabu sere n'o ye colonel Musa Yoro Jalo ye a ye ɲɛmaaw fo u ka nin nali la ka na ni kura fiyɛ olu la ka na ni ɲɛmaaw ka kibaruya ye
ko b'a to kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ kɛlɛdagaw kɔnɔna na olu bɛ wasa u bɛ nusa min ye 𝐩𝐶iya sabu sire ye ale bɛ yen cogo min 𝐩𝐶iya tata o fana bɛ yen o cogoya in na marabolo 7nan kɛlɛkɛcɛw ni dɔ fara olu ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri kan bɛɛ ni kelenya u ka wulikajɔ kunfɔlɔ ye o ye ani fana ka min ye dugudenw k'olu hakilila tigɛ baara kɛcogo ɲuman na kɛlɛkɛcɛw yɛrɛ y'a jira sa k'a fɔ ko min ye ɲɛmaw nalen min filɛ nin ye o ye ni kura fiyɛ olu la wulikajɔ ani cɛsiri o hukumu kɔnɔna na an bɛ taa fan fɛ